Nebalma wako fuli be ani an sigile anga bololo furuba kumaro walanda kene kan ni ale TikTok ina amina andamra kafo ika compte TikTok ikan kase ka ale lakana mojugu toroma ni amba fuma nanzarakana comment sécuriser son compte TikTok ni ibe fe ko o barake ibe soroka duika TikTok kono ka daele ibi inye jigin kana duguma mogo kunguloni jabe yoro muna ni abe fo ale ma ko moi iba adigi o mogo kunguloni jaka kana bla ni kenela ibe soro ki inye korota kata ikinimbolo yan fanfe sanfe kala saba dalen flene yoro muna ni amba fo ale ma ko menu ibe adigo kan kasoro kana adigi sécurité kan oye kafo ni tamashem fleni ni ya do kono I donne au kono 600 mina ira aula I kan kase ki ka konti kase ka lakana mojugu toroma piratu kana se ka ika compte kase ka a pirate folo mbeno ko alerte de sécurité ibe do au konna la ale konna la ibe la laje nasoro ni tamashen binken nama beino o koro kafo ko mojugu ma do ika konti kono sinon ni mojugu dona a kono kle wolonvla ni temele ina ibe o don ibe soroka dabali tege ka fere soro o la ibe soroka digi yoro blema in kan terminer o manake tes appareils au koro kafo ko manchimunu ni olu de la kafo ko olu bina don ika fen kono ibe soroka laje ni ne yɛrɛ ka wiliwilikɛla ni o ye ne ka téléphone smartphone ye ni a sɔrɔla k'a fɔ ko appareil wɛrɛ walima téléphone wɛrɛ walima ordinateur wɛrɛ o y'i connecté I ka compte la I b'o ye nin yɔrɔ la n'i y'a ye k'a fɔ ko e yɛrɛ ka téléphone tɛ ko walima mɔgɔ jugu dɔ de ka téléphone don o la I b'a ye k'a fɔ ko ɲamaminani bɛ nin kɛrɛfɛ I b'a a digi o ɲamaminani kan ni a bɛ f'o ma ko corbeille nanzarakan na I bɛ a supprimer ka wuli ka bɔ yen I kɛlen k'o bila sen kan k'o ban I bɛ sigi I kɔfɛ o la sisan ko gérer les permissions de l'application I bɛ a lajɛ I b'a ye k'a fɔ ko aucune application autorisée pour le moment qui m'a yamaruya di application shima o ka se ka don I ka TikTok konna la n'i y'a ye k'a fɔ ko application bɛ nin konna la k'a sɔrɔ e yɛrɛ ta tɛ I bɛ a déconnecter ka bɔ yen nɔ an bɛ segin ka na an kɔfɛ o mana kɛ sisan ni yɛrɛ de y'a a yɔrɔ la nafama ye ko vérification en deux étapes I m'ale ye sisan ale désactivelen don o kɔrɔ k'i m'o o bila sen kan kɛ an bɛna bila sen kan mun kɛ o kɔnɔna la ni an donna ale kɔnɔna la ale nafa ka bon kosɛbɛ parce que ni o kɛra I m'a ye ko SMS n'i ye a digi nin kan sisan I mana digi nin kɛnɛ nin kan I b'a ale kɛ bilenman ye o mana kɛ o kɔrɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔ ni a tigilamɔgɔ ye a bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ k'a b'i ka compte pirater message bɛ ci ma SMS la I ka téléphone na n'a y'i ja fɛnɛ I bɛ se ka filanan I b'a a kɛ I ka adresse email ye adresse email ni o mi I ja I bɛna ka na kɛ I ka mot de passe ye n'i y'a k'i ka mot de passe ye o la sisan I m'a ye o tamasiyɛn fila I y'o mun bila cɛ muso ni a ko k'a bɛ don I ka compte kɔnɔ I bɛ fa tigɛ ka bɔ o ɲɛ la I kelen k'o fila bila sen kan tuma min na I bi I ɲɛ jigin ka na digi nin yɔrɔ bilenman kan ko activer o la o bɛ sɔrɔ o bɛ sɔrɔ k'o bɛɛ bila sen kan o la o mana kɛ a b'a fɔ k'i ka téléphone numéro k'i ko o don a kɔnɔna la I bɛ sɔrɔ k'i ka téléphone numéro don sa walasa ni ko kɛra message bɛ ci ma I ka numéro kan ne bɛ n ka téléphone numéro don I mana o kɛ k'o ban I bɛ sɔrɔ ko envoyer un code walasa k'a ko bila sen kan kɔdi bilalen ka na I m'o kɔdi ye sanfɛla la I bɛ sɔrɔ k'o kɔdi ta k'o don a ye kɔdi don k'o ban sisan ko I k'i ka fɛn mot de passe k'i ka o do créer la k'o don e yɛrɛ de kɔni b'a lajɛ sa mun yɛrɛ kɔni mun tɛ bi I kɔnɔ I b'o o don ne kɔni bɛ nin yira aw la mais aw tɛ ne ka mot de passe ye dɛ o mana kɛ ka ban o bannen kɔ pewu I bɛ sɔrɔ ka a digi suivant kan a bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i ka adresse email don I bɛ sɔrɔ k'i ka adresse email I bɛ sɔrɔ k'o don o bannen I bɛ sɔrɔ ko envoyer un code a bɛ o bila ka taa I ka adresse email la o la I bɛ sɔrɔ ka na I ka adresse email I bɛ sɔrɔ ka don o kɔnɔ k'o dayɛlɛ ni I ye Google dayɛlɛ I bɛ sɔrɔ ka na I m'a ye a bɛ sɔrɔ ka kɔdi min bila ka na d'i ma I b'o kɔdi de ta
ko o dun o kɔdi mun filɛ nin ni o ye 69 86 86 ye o la i bɛ sɔrɔ ka na i ka fɛn kan i ka TikTok kan ka sɔrɔ ko o sɛbɛn o mana dun ko o ban a b'a fɔ ko i ka fɛn bɛɛ lajɛlen a bilala sen kan o la i bɛ segin ka na i kɔfɛ nin yɔrɔ laban mun filɛ nin ne ye n ta in bila la kaba ko enregistrer les informations de connexion n'a sɔrɔ i ka nin ale ma bila a la i bɛ ale digi ka ale bila yɔrɔ binkɛnɛnama la ale bouton ni o bɛɛ kɛra k'o ban i bɛ sɔrɔ ka sigi i kɔfɛ ne balima cɛman n'a musomanw cɛ sa ni a ko k'a bɛ don i ka compte TikTok kɔnɔ sisan k'a fɔ ko a bɛ tiɲɛni don i kun i bɛ fa tigɛ ka bɔ o tigilamɔgɔ ɲɛ la nin wala in an bɛ nin sɛmɛ nin yɔrɔ la ni aw ye faamuyali sɔrɔ in na o bɛ diya n ye ni ɲininkali b'aw fɛ aw bɛ ɲininkali tɛngun n'an ka kɔrɔfɔbilayɔrɔ butɔn na n bɛ aw jaabi aw ni ce aw ka tulomajɔ la